aw bisimila ka bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ nin an ka jamana minisiri ɲɛma Modibo Keita a taara taama la Namibi jamana kɔnɔ a n'a tɔɲɔgɔnkɛ minisiri ɲɛma min bɛ Namibikaw fɛ yen nɔ u jɛra ka sigi dɔ kɛ an ka jamana wasabulon kɔnɔ wasaden dɔw bɛ taama la Sikaso juillet kalo tile 25 sanji kɛra sababu ye ka tiɲɛni don mɔgɔ minnu kun u taara foli bila o mɔgɔ ninnu na ni y'an don kan ye bakuruba kunnafoniw na sɔɔni minnu bɛna walawalali caman k'aw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana wasabulon kɔnɔ a wasaden dɔw bɛ taama la Sikaso marabolo kɔnɔ juillet kalo tile 25 o sanji bonyanni kɛra sababu ye ka tiɲɛni don Sikaso ka den minnu kun u taara foli ani tasibila yira o mɔgɔ ninnu de la k'a yir'u la k'a fɔ fɛn min ye u sɔrɔ nin ye o ye wasabulon kɔnɔ wasadenw bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ fo wasabulon kɔnɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali caman k'an ye o ko kun kan an k'a ka sɔrɔlenw lajɛ. Juillet kalo tile 25 tɛmɛnen marabolo sabanan ni o ye Sikaso ye ji ye tiɲɛni dɔ kɛ yen o de kosɔn jamana wasabulo kɔnɔ wasaden dɔw wulila wasabulo ɲɛmayaso fɛ minnu bɛ taa u ɲɛda yɔrɔ tiɲɛnenw kan sow minnu bira kogobolow minnu garila ji donnen don so minnu kɔnɔ wasadenw taru ɲɛda nin jɛni ninnu bɛɛ lajɛlen kan min ɲɛmaya kun bɛ honorable Mohamed Ould Sede Mohamed bolo a y'a yira k'a fɔ olu ka nali Sikaso kɔnɔ Mali wasabulo ɲɛma honorable Isaka Sidibe o de ka yamaruya du ka lajɛ olu ka se kɛnɛ ka tiɲɛniw minnu kɛra u ka taa olu seereya o tɛmɛnen kɔfɛ k'a jira Sikaso marabolo la k'a fɔ wasadenw dusuku kami bɛ olu fɛnɛ na a y'a yira k'a fɔ u ɲɛdara tiɲɛni min ka a fanga ka bon so 200 ani so 7 ɲɔgɔn na o de tiɲɛna a ko olu kɔni ye ŋaniya jira kɛ ni nafolo dɔ tali ye ka di Sikaso marabolo ma ɲɛmɔgɔw ma u bɛ se ka maa minnu ni olu ka sow tiɲɛna ji ka naliba in senfɛ ka se ka olu ɲɛji cɛ ni o ye a ko olu mana segin ka se wasabulo kɔnɔ u ye fɛn minnu ye u bɛ taa o lase wasabulo ɲɛma honorable Isaka Sidibe ma don nataw la o fɛnɛ na a layɛlɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmayaso ma ni o ye gouvernement ye walasa fɛɛrɛw minnu kan ka sigi sen kan ni ka nin yɔrɔ tiɲɛnen ninnu nɔna bila dɛmɛw minnu kan ka boloda olu na lajɛ ɲɔgɔn fɛ Sikaso marabolo ɲɛma ni o ye Buguzanga Kulubali ye a ye a ka nisɔndiya jira wasadenw ka nin baara in na ka labana ka layidu ta u ye k'a fɔ wari min dalen filɛ ka di u mɔ ni ŋaniya jira du a wari na don a donda fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu degunna ko in na ni sa kɛra sababu ye k'olu ka yɔrɔw binbi nka an ka jamana wasabulo wasaden ninnu ka jɛkulu taara dugutigilakaw fɛ yen fɔlɔ laadala ɲɛma minnu bɛ Sikaso ka foli bila olu la fɔlɔ yanni u ka baaraw daminɛ an ka jamana minisiri ɲɛma Modibo Keita a taara taama la Namibi jamana kɔnɔ a n'a tɔɲɔgɔnkɛ minisiri min bɛ Namibi jamana kɔnɔ u ye sigi dɔ kɛ sigi in senfɛ jɛɲɔgɔnya min bɛ Namibi jamana ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna lajɛ ni ka o bila sen kan ko kura Tata Ture bɛ walawalali caman k'an ye o ko kun kan an k'a ka sɔrɔlenw lamɛn. Taama in hukumu kɔnɔna na a n'a cakɛɲɔgɔn n'o ye Nabibi premier ministre ye u ye sigikafɔ kɛ sigikafɔ in kun bɛ kɛ boli hakilina falen kan jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana ani Nabibi jamana ye n'o ye nin jamana fila ka baara ɲɔgɔnya ye walasa gɛlɛyaw bɛ gɛlɛyaw la nin jamana fila ka baara ɲɔgɔnya u ka se ka nɔbɔ o gɛlɛya dɔw la ni lajɛrɛba in yɛrɛ bolodara tɛnɛndo Nabibi yanni Nabibi premier ministre k'i da don babu la babu min yɛrɛ kun ye Mali jamana premier ministre ani Nabibi premier ministre ka hakilina jaka bɔ kun ye a ye foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin Mali jamana tamadenw ma minnu donna Nabibi jamana kɔnɔ fɛn min ye Mali jamana premier ministre n'o ye Modibo Keita ye ale fɛnɛ ye waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin Nabibi jamana ɲɛmɔgɔw ma ka da u ka waleɲumanw kan ka ɲɛsin Mali jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na sanuko nasira sɛnɛ recherche scientifique ka fara kalanko nasira kan o n'a ɲɔgɔnna caman lajɛrɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na premier ministre Modibo Keita ale hakilina jigin kɛ k'a yira k'a fɔ fɛn min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Bubakar Keita marisi kalo tɛmɛnen ale ye taama min kɛ Nabibikaw fɛ yen nɔ o dɔw kun ye ka nin hakilina in don ba la n'o ye Mali jamana ani Nabibi jamana ka baara ɲɔgɔnya ye o hakilina bɛ se ka sinsin cogo min na nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni lajɛrɛba in kadara kɔnɔna na u ka babu sen dɔ fɛnɛ kun ye gɛlɛya min n'o bɛ nin jamana fila kan n'o ye Sahel kungo gɛlɛyaw ye nin premier ministre fila ye hakilina jakabɔw kɛ Sahel kungo gɛlɛyaw kan
togo min na u be se ka bɔ ni siraw ye sira minnu be se ka na ni sababu ye walasa saheli kungo gɛlɛyaw kana dankari kɛ ni jamana fila ka sɔrɔ yiriwali kan bari saheli kungo gɛlɛya min filɛ nin ye gɛlɛya do min ni Mali jamana ani Nabibi jamana b'a fɛ ka dankari kɛ o gɛlɛyaw la walasa sɔrɔ ni yiriwa o be se ka kɛ sabati fɛn ye ni jamana fila la an ka jamana premier ministre ka fara Nabibi premier ministre kan u ye dugawu don kɛ walasa ni jamana fila bɛɛ lajɛlen nafalan ka bɔ nin baara ɲɔgɔnya in kɔnɔna na sisan an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sɔrɔli kan Musa Fama bɛ walawalali k'an ye an k'a ka sɔrɔlenw lajɛ. Gabonkaw ka jamanakuntigisigi kalata ye uti kalo tile 27 nata ye fanga sinamatɔ ɲɛma minnu dɛsɛngu mɛ ka fara ɲɔgɔn kan sababe minnu jɛra ka kɛ kelen ye k'a fɔ u bi jɛ k'u kɔ da jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba kɔ la o ma sababu ye Gi Nzuma Ndama ani Kazimiri Oyemba olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u bi fara Jean Pingi kan o ka kɛ u ka cɛbɔ ye Gi Nzuma Ndama Gabon wasablo ɲɛmakɔrɔ do Gabon ministre ɲɛmakɔrɔ fɛnɛ do a bilama bɛ fanga ɲini jakulu fan bɛɛ minnu ni jamana ɲɛma ti ɲɔgɔn kan bɔ farafina tɔnba Union Africaine Commission ɲɛmakɔrɔ min ni Ali Bongo Odimba bilama ti ɲɔgɔn kan bɔ n'a kɛmɛ fanga sinamatɔ ɲɛma ye o de bɛna kɛ nin fanga ɲini jakulu fila ma ɲɛmaw ka cɛbɔw ye nka hakilina yɛrɛ bɔra maa min na o ye fanga ɲini jakulu ɲɛma ye min fɛnɛ ye fanga sinamatɔ ɲɛma ye Zachary Miboto kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Union Nationale o fanga ɲini jakulu ɲɛma ale de ka wuli kajɔw ni cɛsiribaw de kɛra walasa Gi Nzuma Ndama ani Kazimiri Oyemba u ka fara Jean Pingi kan k'o kɛ u ka cɛbɔ ye cɛbɔ tan ni saba minnu kɛmɛ k'u kɔ da jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba kɔ la a bɛɛ lajɛlen ye dankɔrɔba ye wa u bɛɛ lajɛlen n'u ka maa don jamana kɔnɔ nka hakilinaw tɛ kelen ye olu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo jumɛn ko tan ni sabaw la tan ni fila bɛɛ lajɛlen ka ban jamana ɲɛmaya ɲinini na k'a to maa kelen bolo degun kunsɔrɔla o la Zachary Miboto sebiri tɛmɛnen Gabon faaba la Libreville a ye wele bila Kazimiri Oyemba Jean Pinga ani Gi Nzuma Ndama mɔ ka taa se Raymond Ndongo Sima Léon Paul Ngulakia ani Pierre Claver Manganga Musavu k'u ka lajɛ ka hakili jagabɔ kɛ wale in kan ni o ye bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka cɛbɔ kelen bɔ k'o jɔ ka Ali Bongo Odimba bi nga Léon Paul Ngulakia ale y'a yira k'a fɔ ko in bɛ yɔrɔ min na semakɛ fara ɲɔgɔn kan mɔ n'ale ma fili a ma ɲinɛ u ka hakilina de kun ye ka Ali Bongo Odimba babali a kana se k'i kanbɔ yɛrɛ de ka kɛ jamana ɲɛma ye o kumana tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra k'a ye k'a fɔ o jaabi min fɔlen filɛ nin ye Léon Paul Ngulakia fɛ a t'a fɛ ni ka don da in de fɛ o b'a jira k'a fɔ ale sen bɔra a la Pierre Claver Maganga Musavu ale fɛnɛ ma se ka ye sibirido sigi kɛnɛ ka barisabu ka da kan ale kun bɛ munumunu zalu la jamana marabolow kɔnɔ kuma ɲɔgɔnya kunfɔlɔw daminɛnen Raymond Ndongo Sima ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ale sen tɛ a ko la o kumana Jean Ping Kazimiri Oyemba ani Gi Nzuma Ndama ko tora olu de bolo Zachary Miboto u sɔrɔla ka hakilinaw sigi sen kan cɛbɔ sabaw u bɛɛ lajɛlen ka maa ka dɔndɔni da o la olu ka kɛ jateminɛbaw ye maa saba ninnu na bɛn bɛ se ka kɛ jumɛn de ka k'o sugandi k'o kɛ cɛbɔ ye baara min bolodalen don Gabon jamanadenw ye ni dɔ kɛra jamana ɲɛmaa ye a b'a fɛ ka jamana jɔ hakilina minnu kan ni u k'a ma ko projet de société olu tɛnkura ɲɔgɔn na o maa bɔw fɛ tile mun bɛɛ lajɛlen kɛra hakili jagabɔw la wula tile bɛ taa se tuma min na fanga ɲini jɛkulu ɲɛmaa dankɔrɔba sabaw Jean Pinga Kazimiri Oyemba ani Gi Nzuma Ndama u welela ka na u yɛrɛw ka ye kɛnɛ kan jɛkulu min sigira sen kan ni o kan ka sugandili kɛ maa sabaw ni ɲɔgɔn cɛ o ka sugandita bɛnna Jean Ping de mɔ o fɛnɛ ma kɛ baasi ye Gi Nzuma Ndama ani Kazimiri Oyemba mɔ o b'a jira k'a fɔ jamanakuntigisigi kalata min bɛ kɛ uti kalo tile 27 nata Gabon jamana kɔnɔ fanga sinamatɔn dankɔrɔba saba bɛ minnu farala ɲɔgɔn kan ka cɛbɔ kelen da k'o jɔ o bɛ kɛ Jean Ping ye barisabu ka da kan u mana to ka fara k'a fɔ u b'u kɔ da jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba kɔ la u kelen kelen a b'u bi wa jamanakuntigisigi kalata yɛrɛ tako fila tɛ fɛn min na fɔ tako kelen foyi tɛ se ka Ali Bongo Odimba kɔnɔ wa ni fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan tɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ chrétien diinɛ bolofara min bɛ wele ko katolikiw olu ka jɛkulu conférence épiscopale nationale du Congo u bɛ wuli ka jɔw la ka kuma ɲɔgɔnyaw don politiki ɲɛmaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ walasa sigikafɔ min bɛ ka laɲini a bɛ se ka sira sɔrɔ ntɛnɛndo uti kalo tile 15 chrétien diinɛ ɲɛmaw ka sigikafɔw kunjɛra u ni politiki ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ nka u ka sigikafɔ kunjɛra ni kalata labɛn ni jɛkulu ma ɲɛmaw de ye commission électorale nationale indépendante CENI Corneille Nangaa ni ale ye CENI ma ɲɛma ye a y'a yira k'a fɔ tɔgɔ sɛbɛn min kan ka kɛ kalata sɛbɛnba kɔnɔ ni u k'a ma ko révision du fichier électoral o kan ka kɛ waati min kɔnɔ k'a y'o dajira chrétien diinɛ ɲɛmaw la
fɛn min dura chrétien diinɛ ɲɛmaw ye sa u ye tile damadɔw minnu kɛ wulikajɔw la ka fanw bɛɛ lajɛlen lamɛn ka daminɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila ka faa la ka taa se fanga sinamatɔ ɲɛmaw ka faa mɔ gwɛlɛyaw bɛ yɔrɔw minnu na u bɛn'o gwɛlɛyaw de lajɛ ka furakɛcogo ɲini olu la yɔrɔw minnu bɛ yen ni hakilinaw ye kelen ye ka lajɛ k'olu hakilinaw kɔkɔrɔma don yɔrɔw minnu bɛ yen nɔ ni sigana don bɛ o yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafinna tɔnba Union africaine ka maa sugandili ye k'o kɛ surunani donba ye Congo Kinshasa jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Edem Kojo ale min ka ko man bon fanga sinamatɔ ɲɛmaw yɔrɔ ka sabu kɛ u ɲɛ bɛ yɔrɔ dɔw la a la minnu tɛ se ka daga a ye a ka o n'a ɲɔgɔnna surunani do jɔlen kɛ ka sabu kɛ ko jamana ɲɛma Joseph Kabila ma surunama do chrétien diinɛ ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u ye faamuya sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen la L'abbé Léonard Santendi ni ale ye chrétien diinɛ ɲɛmaw ka jɛkulu secrétaire général ye a y'a yira k'a fɔ nɔba kɛra olu ka wulikajɔ in senfɛ o kumana ko bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ basigi karamɔgɔ de ye walasa Congo Kinshasa jamana a bɛ se ka kisi don nata balawu ma a ko barisabu ka da ka jigiya kelen min ni o bɛ Congo ka denw ye bi o ye olu de ye sigikafɔ fɛn o fɛn laɲinina a si ma se ka sira sɔrɔ fanga sinamatɔ ɲɛmaw ni jamana ɲɛmaw ma se ka ɲɔgɔn faamu o kumana jamana den bɛɛ lajɛlen jigi kɛ mɛ olu chrétien diinɛ ɲɛmaw de ye o kumana olu fɛnɛ ka ala deli ye fɛn min ye u kana dɛsɛ politiki ɲɛmaw la laɲini min bɛ u la u ka sɔn o ma walasa Congo Kinshasa jamana bɛ se ka kisi balawu ma don nataw la chrétien diinɛ ɲɛma Léonard Santendi y'a yira k'a fɔ olu minnu ye diinɛmaw ye olu de kan ka kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ka bɛnbaw ye min bɛ se ka to jamana a bɛ basigi Burundi jamana kɔnɔ kunnafoni dila min ɲamatununnen don ni bi ye a tile 24 ye kunnafoni dila don kunnafoni jarinzo la o ko min ma ko Iwaku juillet kalo tile 22 o y'a sɔrɔ a bɛ taamana ka ɲɛsin yɔrɔ dɔ ma min bɛ wele ko Muramvia seereya dɔw ye a jira k'a fɔ Pierre Nkurunziza jamana ɲɛma ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ wele ko service de renseignement ko maaw de kɛ bɛ sɔn k'a minɛ nka polisilakaw y'o kɔrɔfɔ nkalontigiya a cɛkɛɲɔgɔn minnu bɛ kunnafoni jarinzo Iwaku la olu ye wulikajɔw daminɛ k'a ɲini su fila kun kibaruya kun mɛnna kɔni dɔ kɔnɔ kɔ min ni u k'a ma ko Rivière Mobarazi nka su filaw selen ka bɔ k'u bila kɛnɛdala a furumuso nana su ninnu lajɛ a y'a jira k'a fɔ ale cɛ tɛ maa fila ninnu na dɔw y'a jira k'a fɔ su ninnu kan ka sɛgɛsɛgɛ subahana mansin de la barisabu ka da ka u tiɲɛnen don ka sabu kɛ u fili kuma mɛnna kɔji la Jean Bigirima na furumuso kɔni y'a jira k'a fɔ ale tɛ fili a cɛ kɔni mɔ ni maa filaw minnu kɔni lɛnin ye a cɛ tɛ olu la Zambikaw ka jamana kundigisigi kalata kɛra maa min kɛnkumɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ jamana ɲamakɔrɔ Edgar Lungu kɛmɛ sara la Zambikadenw ma na sigi 50 ani ngɔri 3 de kalata ale ye o b'a jira k'a fɔ a bɛna san 5 kura wɛrɛ kɛ fanga sinamatɔ ɲɛma ni o ye Akayinde Ishilema ye ale n'a kanubaw kɔni kɛmɛ k'a jira k'a fɔ namara kɛra don dɛmɛnenw na Akayinde Ishilema n'a kanubaw kun ye a jira k'a fɔ u tɛna jɛn ni namara ye nin sen barisabu ka d'a kan janvier kalo la san 2015 jamana ɲɛma fatulen Edgar Lungu sigitɔ o nɔna kalata manga min kɛra ka se ka o ka waati tɔni dafa ko namara kɛra olu la a senfɛ ka Edgar Lungu sigi n'a ma ɲa k'a fɔ Edgar Lungu kɔni sigilen ye nin ye ka sabu kɛ kalata labɛnni jɛkulu ye ale de sɛmɛndiya ko a kɛra jamana ɲɛma ye baaraba de bɛ ka a makɔnɔ bi a yɛrɛ bi deli ka kɛ minisiri ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri min ɲɛsinnen kun do kiiri kow mɔ wa a sigira maa min nɔna ni o ye Mikael Sata ye min vatura o ka baara fanba ɲɛsinnen kun do bololabaarakɛlaw de mɔ olu ka hakɛw bɛ se ka lapasa u ye nka bi na o bololabaara fɛnɛ don mɛn ngalamana barisabu ka da ka bololabaarakɛlaw yɛrɛw kan ka hinɛ sɔrɔ fɛn min na ni o ye dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna deɲɛ ale don zɔngɔ sɛbɛkɔrɔ bilen don diɲɛ selekena ni sugubaw la o kɛra sababu ye ka Zambi bololabaarakɛlaw sɛbɛkɔrɔ degun Zambi ka den fanba u sigi bɛ ka fɛn min kɔnɔ ka bɔ jamana ɲɛma kura yɔrɔ ni o ye Edgar Lungu ye o ye a ka fɛɛrɛ sigi sen kan min bɛ se ka to jamana a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sɔrɔ bɛrɛ bɛnnen ye min bɛ se ka to dɔ bɛ se ka bɔ maaw ka sɛgɛ la Mɛrisigi kalata min kɛra Afrique du Sud jamana kɔnɔ ni a da ma diya Nelson Mandela ka fanga ɲini jɛkulu ANC la Jacob Zuma jamana ɲɛma ka fanga ɲini jɛkulu o kɛra sababu ye ANC ɲɛmayaso ka tile 4 hakili jagabɔ kɛnɛ sigi sen kan Afrique du Sud faaba la Pretoria u ka dunanjigisoba dɔ la ka lajɛ ka hakili jagabɔ kɛ degun min ye u sɔrɔ n'o kɛra sababu ye jamana de fanba ka ba u ye fɔ ka labana ka u kɛ ka maa ni sɔrɔ kalata senfɛ o degun bɛ se ka sidɔn ANC fanga ɲini jɛkulu ɲɛma ni o y'a secrétaire général ye Gedeman Tashi a y'a yira k'a fɔ degun min ye ANC fanga ɲini jɛkulu sɔrɔ maa kelen ka degun dɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ ka jira k'a fɔ Jacob Zuma de nɔ bɛ sɔn ka kɛ u ka degun ye ka sabu kɛ a ka kokolonw ye jamana ɲɛmaaya la k'o kɛ n'a kɛ sababu ye ka jamana de fanba tigɛ ANC fanga ɲini jɛkulu la a k'o kandɛrɔ
ko ko nye u bɛɛ lajɛlen de nɔ ye ko maa kelen nɔ tɛ min ye jamana ɲɛma Yakubu Zuma fɛnɛ ka jamana ɲɛmaya bilali ye i n'a fɔ fanga sinamatɔ jɛkulu ɲɛma dɔ ye o min fɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna u yɛrɛ ka denmisɛnnin jɛmagɔni wɔɔrɔ min bɔra u ka fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ ka taa sigi ni u k'a ma ko combattant de la liberté économique Julius Malema ne ale bilama bɛ jɔyɔrɔ 3nan na maire sigi kalata senfɛ ANC fanga ɲini jɛkulu ɲɛma Gedeman Tashi ye a jira k'a fɔ Jacob Zuma ka fanga bilali kandɛrɔ ni maa min bɛ fara olu ka u ka jɛ ka maire fanba ɲini jamana kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ i bɛ na u ka fara ɲɔgɔn kan o ye Julius Malema denmisɛnnin jɛmagɔni jaabitɔ de ye Gedeman Tashi ANC fanga ɲini jɛkulu ɲɛma a ko u bɛ fɛrɛ ka taa fanga sinamatɔ de la ni ka kɛ opposition ye u b'o kɔrɔ dɔn ni jamana ɲɛma Jacob Zuma kɔ bilali ye k'a bɛ bɔ jamana ɲɛmaya la nka ANC fanga ɲini jɛkulu ɲɛma Gedeman Tashi ye a jira k'a fɔ a ka kan ANC kɔnɔmaw ka donse yɛlɛma maa kelen ko tɛ bɛɛ lajɛlen de ko don bari sabu ka d'a kan ko u ka fanga ɲini jɛkulu dɔ mɛn ni dɔ min ye ko mankutu ɲuman dɛ a fɔ b'u ma ko fanga ɲini jɛkulu tulokun gɛlɛn don yurugu ko ɲɔ ɲɛnnen don a ɲɛmaw yɔrɔ wa maa minnu ye u dugumamaw ye fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ ni o ye basi ye k'u ka sira tɛ olu fɛnɛ na o kumana ko k'a lajɛ ka yɛlɛma don nin bɛɛ lajɛlen la walasa fanga ɲini jɛkulu bɛ se ka ni kura sɔrɔ a yɛrɛ la janko jamanakuntigi kalata u bɛ se ka o sɔrɔ cogo min denmisɛnninw kɔni gɛnbɛ k'u kangari da bi Afrique du Sud jamana kɔnɔ ni o ye lɔkɔlidenw ye k'a jira ANC fanga la san 2017 walanda kɔni senfɛ ni dɔ farala kalanko musaka kɔni ka bɛɛ olu don dɔ tɛ kilasi kɔnɔ wa u n'a fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ka jamana basigi tiɲɛ Amerikikaw kɛmɛ ka kaso min jɔ Bamanjiw ye ni u k'a ma ko Guantanamo a bɛ Cuba jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna guni dɔ ka kwaji fanfɛ Barack Obama don min na a bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye Ameriki kunna a ko n'a ma dɛsɛ a b'a fɛ ka Guantanamo datugu a bilama a bɛ ɲini ka surunya datugu la bari sabu ka d'a kan kasoden tɔ tɛ tɛmɛ maa 60 ka bilen Bamanjiw la tarata tɛmɛnen Barack Obama a ye kasoden 15 Bamanjima k'o bila ka taa di Émirats Arabes Unis ma a kɛmɛ k'u tila jamanaw de ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw minnu ni cakɛɲɔgɔnya bɛ u ni Ameriki jamana ni ɲɔgɔn cɛ kasoden 15 ninnu 12 o ye Yemen ni jamanadenw ye 3 ye Afghanistan jamanadenw ye san 2001 septembre kalo tile 11 atentaba min kɛra ka ɲɛsin Ameriki sangasoba 2 ma ni u k'a ma ko World Trade Center n'a kɛra sababu ye ka maa ba 3 ɲɔgɔnna fa George Bush tile la Osama Ben Laden nin fɛ ni George Bush yɛrɛ labanna ka don arabu jamanaw tu la ka taa ni Saddam Hussein kunkolo ye a fɛ Guantanamo ka sababuba in yɛrɛ a donna sangala ka bɛn ni o de Barack Obama min kunko ni ale ye manda fɔlɔ sɔrɔ k'a b'a datugu o kɔnɔ a nana gwɛlɛyaba sɔrɔ a datuguli la fanga sinamatɔw fan bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna wasabulon kɔnɔ wasabulon minnu ni a ka maa manja wasadenw na ye a ma na hakilina ta kuma k'u sɛgɛrɛ u b'u ban a la Barack Obama ka hakilina filanan kun kɛra min ye sa k'a lajɛ Ameriki ka sobonbaw minnu bɛ yen maa ninnu bɛ se ka bɔ Guantanamo ka na ni u ye olu kɔrɔ nka jamana sariya fɛnɛ tɛ jɛ ni o ye Novembre kalo tɛmɛnen Bamanjima 5 ɲɔgɔnna olu bilala ka taa Émirats Arabes Unis kɔnɔ dɔw fɛnɛ bilala ka taa Ghana jamana kɔnɔ Barack Obama kɔni n'a ma dɛsɛ yan'a ka manda ka ban a b'a fɛ ni ka Guantanamo kaso ka langolonya Bamanjiw la k'u tila diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ni Ameriki jamana ye jɛɲɔgɔnw ye o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni disenw ɲɛmɔgɔ fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni kumaw ye an ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛn sini ni Ala sɔnn'a ma